d'accord an balimaw an ka foli b'aw ye kosɛbɛ aw minnu bɛ k'an lajɛ direct la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli b'aw ye kosɛbɛ ani minnu bɛna an lajɛ après an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Cedar de Jama bɔra bi ka Ala fo ka Ala barikada ka Arazbachi ka wale ɲuman dɔn sabu depuis ni salon a tun ye kuma dɔ fɔ anw ye bi Ala nana o ko in dan kɛnɛmaya donc a kɛra an bolo mɔgɔba ye bi fana mɔgɔba tun do an bolo mais bi hali bi Ala y'a dɔ fara an ka danganiya kan Ala y'a belebele de fara an ka danganiya kan Arazbachi ko la Ala y'a koba de jira an na bi Arazbachi ko kan depuis ni salon Arazbachi ya i to salon na ka bi ko fɔ donc an b'a yira Ala la k'a fɔ ko a ni ce parce que Ala y'a fɛnba kɛ Arazbachi o ye fɛn jumɛn depuis salon Arazbachi a vidéo kɛ n'aw hakili b'a la Francis Cedar ka fara-faralen a vidéo kɛ a ye nin kuma fɔ a ko n'a y'a aw diya a ye Cedar kiiri fo 100 a ko parce que n b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ yen olu tɛ Cedar la mais u bɛna don Cedar la k'a fɔ ko sanga b'a la daraja b'a la jama b'a kɔ u bɛna don Cedar la u b'u ka parti to yen kana don Cedar la parce que u y'a dɔn k'a fɔ Cedar kɛra jɛkulu ye bi jɛkulu min kelen don ka IBK n'a ka fanga degun o dun y'a sɔrɔ IBK n'a ka fanga ko man di olu fana ye mais olu fanga ka dɔgɔn IBK n'a ka fanga kɛlɛli la donc u nana ye k'a fɔ ko Cedar a ka di maliyɛnw ye jama bɛ Cedar kɔ u b'u ka côté to yen ka na fara Cedar kan mais a tɛ komi na fɔ bɔr'u ka côté la a ko mais ni an bɛ taa an bɛ se Arazbachi bɛ to k'a fɔ ko n'an bɛ taa ko an bɛ se mɔgɔ caman t'a kɔrɔ dɔn quoi depuis salon a y'a nin kuma fɔ ko ni campagne sera a ko aw bɛna mɔgɔw bɛɛ kelen-kelen u bɛna profiter Cedar kɔnɔ ka Cedar jama ɲini k'u bɛ taa n'a ye u ka parti la a vidéo bɛ yen salon ni heure la a ye vidéo kɛ a ye taa a vidéo bɛ yen donc Arazbachi y'a fɔ o fɔ cogoya min na dɛ a kɛra i n'a fɔ film a bɛ ka tourner an ɲɛkɔrɔ an sigilen an ɲɛ bɔ a ye o kuma kelen min fɔ o kuma kelen de bɛ ka tila ka kɛ tuguni donc vraiment an bɔra bi ka Ala fo ka Ala barikada ka Arazbachi ka wale ɲuman dɔ ka tiɲɛ tigɛ k'a ka tiɲɛ a n'a ka bonya dafalen ta k'a segin a ma a ye kuma min fɔ a kɛra o minnu bɛ ka bɔ bi an t'a fɛ a y'an janfa an b'a f'u ye k'u k'u da de k'u ka n'u ka kuma tiɲɛ ko Arazbachi y'a nin fɔ an ye k'a fɔ k'u bɛna nin kɛ hali bi an ma se a ko n'an bɛ taa an bɛ se hali bi an ma se hali bi aw bɛ dɔ wɛrɛw ye minnu bɛ bɔ ka nin wɛrɛ fɔ mais an tun sɔminen de don an y'a dɔn k'a fɔ ko jama caman nana olu fana tɛ Cedar ye jama caman nana fara jamakulu in kan olu tɛ Cedar la donc bamananw bɛ nin kuma in de fɔ ko n'aw taara kɔmɔyɔrɔ kɔmɔ n'aw jiginna kɔmɔjurɔ ko ni ji ma durundu ni kɔmɔju ma durundu ko baliw tɛ minɛ jɛgɛ kumababaw ni ji ma durundu ko jɛgɛ kumababaw tɛ minɛ donc an sera ji an ma se dɛ n'an bɛ taa an bɛ se mais an ma se fɔlɔ mais an sera ji durundu yɔrɔ la quoi donc baliw minɛna o mɔgɔ damadɔw minɛna a b'a fɔ a ka meeting bɛɛ la a b'a fɔ a ka émission bɛɛ la a b'a fɔ a ka voyage n'a ka tournéew bɛɛ senfɛ k'a fɔ ko o musokɔrɔba nafigi janjugu mun bɛ quartier kɔnɔ ko ni campagne sera k'olu de bɛ bɔ jama bɛn kɔ photo taara ani o zeni nafigiw mun bɛ quartier kɔnɔ aw bɛɛ b'a kalama ka fɔ Arazbachi y'a nin bɛɛ fɔ Arazbachi c'est-à-dire dɔnniya dɔ b'a la quoi a bɛ fɛn dɔ ye mɔgɔ tɔw tɛ min ye quoi tiɲɛ yɛrɛ la Ala ye fɛn dɔ yeli nɔgɔya a ma mɔgɔ tɔw tɛ min ye an bɛ k'a ye fana o fɛn kelen de bɛ ka kɛ o musokɔrɔba janjigi nafigi nɛnbarabaw olu de bɛ ka tila ka bɔ tuguni k'u jɔ kɛrɛfɛ dabarabaya la a n'o zeni nafigi escroc de bɛ ka bɔ tuguni k'u jɔ kɛrɛfɛ dabarabaya la donc nin ma balana parce que an tun sigilen don ni nin ye quoi donc halisa a dɔwɛrɛw bɛɛ kɔfɛ ka na an sigilen don n'a bɛɛ ye mais a kana kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a fɔ ko wɛrɛ de don an sigilen de don n'a ye ni fɛn min barili la i tɛ cogo sɔrɔ la mais mɔgɔ min sɔmin de don o de ye farin ye parce que e b'a dɔn k'a fɔ fɛn min complot min labɛnnen don i ɲɛ donc a ka gɛlɛn e ka bin o jan kɔnɔ quoi mais Cedar mɔgɔw an lafiyalenba de don walayi an lafiyalenba de don parce que fɛn min b'an ɲɛ an b'a dɔn Arazbachi ya nin bɛɛ fɔ anw ye k'a ban anw lafiyalen an wasalenba an bɛ ka taa an b'a dɔn fɛn fɛn jugu o jugu birilen b'an ɲɛ sira la an b'a bɛɛ dɔn et puis n bɛ fɛn kelen fɔ aw ɲɛna nin y'u ka stratégie dɔ de ka mɔgɔw dɔw bila olu kana don dɔrɔn ka Cedar sorti ta ka Cedar photo ta an ye Cedar ye tile kelen k'u ban an b'a la mɔgɔw ka tila ka publier Facebook sanfɛ ko Cedar yɛrɛ maaw bɛɛ bɛ ka taa ko a bɛɛ taara a bɛɛ bɛ ka taa o y'u ka stratégie dɔ de walasa k'a yira mɔgɔw la ko jamakulu lankolon de don ko u yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ u bɛ ka bɔ dɔw bɛ ka taa ka sɔrɔ nkalon de don donc Arazbachi nin bɛɛ fɔ ɲɛna k'a fɔ ko nin bɛɛ labɛnnen de don o dɔrɔn tɛ dɛ fɛn wɛrɛw labɛnnen de don min tɛ nin si ye mais anw sigilen de don n'a bɛɛ ye aw bɛ ka fɛn fɛn labɛn fɛn o fɛn labɛnnen don aw bolo Arazbachi tilara nin bɛɛ la a y'a bɛɛ fɔ anw ye k'a ban donc an ka taa dɔrɔn n'an bɛ taa an bɛ se hali san ma se
n'an bɛ taa an bɛ se tun bɛ fɛ ka nin dakurunya damadɔ de fɔ mɔgɔw ɲɛna bi n b'aw bɛɛ lajɛlen fo Choqué pour éduquer, Milkti pour éduquer, Smaïla pour éduquer, IRD pour éduquer. One love à vous tous.